lajɛ ɲɔgɔn fɛ walasa ka kalan ni ladilikanw sɔrɔ ka bɔ a kɔnɔ. An ka yɔrɔ kalanta bɛ Kewalo Kitabu sura 5 verset fɔlɔ ka se 11 ma. Kewalo sura 5 verset fɔlɔ ka se 11 ma. Nka cɛ dɔ tun bɛ yen a tɔgɔ ko Ananias. O ni a muso Safira ye dugukolo dɔ feere. A ye o dɔ bɔ o sɔngɔ na ka sɔrɔ a muso ye o dɔn. O kɔ ka taa tɔ bila cidenw sen kɔrɔ. Yɛrɛ y'a fɔ a ye ko Ananias, mun y'a to Setani ye I kɔnɔna su ka nkalon tigɛ ni senu ye ka dɔ bɔ o dugukolo sɔngɔ na k'a mara. Ni I tun ma a feere a tun tɛna kɛ I ta ye wa? A feerelen kɔ a sɔngɔ tun tɛ I sago la wa? Nin miirili jugu donna I kɔnɔ cogo di? I ma nkalon tigɛ mɔgɔ ye mɛnɛ, I y'a tigɛ Ala ye. Ananias ye o kuma mɛn min kɛ a binna a sara. O ko mɛnbaaw bɛɛ siranna hali. Kamalenw wulila ka kasage ka taa n'a ye k'a su don. Lɛrɛ 3 ɲɔgɔn tɛmɛnen kɔ, Ananias muso nana. Ko min kɛra a tun ma o dɔn. Yɛrɛ y'a ɲininka ko a fɔ aw ye dugukolo feere nin sɔngɔ de la wa? Muso y'a jaabi ko awɔ, o don. O tuma na Pierre y'a fɔ a ye ko aw bɛnna a la ka matigi ni kɔrɔbɔ ten cogo di? A filɛ, minnu ye I cɛ sugu don, olu selen filɛ soda la. U na taa ni I yɛrɛ fana ye. O yɔrɔnin bɛɛ, o muso binna Pierre sen kɔrɔ a sara. Kamalenw donnen y'a salen sɔrɔ, u taara n'a ye k'a su don a cɛ kɛrɛfɛ. Egilizi mɔgɔw ani minnu ye o ko mɛn, olu siranna kosɛbɛ hali. An ka lajɛ. Sɔngɔdɔ la fara, an bɛ barika da I ye ka I fo I ka ɲumanyaw bɛɛ kosɔn. Matigi ye nin wagati di an ma ka I lamɛn walasa ka taa fan dɔ an yɛrɛ la I ka so kɔnɔ. Ani o dɔrɔn tɛ matigi, ka dɔ fara an ka danaya kundama kan. An dɛmɛ I ɲɛsɛnw barika la. I b'a fɛ ka ladili ni kalan min di an ma bi, o ka sigiyɔrɔ sɔrɔ an kɔnɔ ani ka waleyali di an ma I denkɛ an matigi Yesu tɔgɔ la. Amen. Balimaw, nin ye yɔrɔ kɛrɛnkɛrɛnnen ye min bɛ an dɛmɛ k'i don na ka jɛ ka baara faamu. O dɔrɔn tɛ, ka an dɛmɛ ka an bolo di ɲɔgɔn ma. O dɔrɔn tɛ, ani ka ɲɔgɔn mago ɲɛ walasa Ala ka jama senuman an b'o min cɛ ma, o ka sewa ani ka ji di ka taa ɲɛ. Nin yɔrɔ kalalen, a sɛmɛnen don yɔrɔ wɛrɛ la. Kamasɔrɔ an ka yɔrɔ kalalen bɛ daminɛ ni kumasen min ye, o ye nin ye ko nka cɛ dɔ tun bɛ yen. Nka cɛ dɔ tun bɛ yen. O b'a jira ko hakilila fɔlɔ dɔ tun bɛ yen. Ko dɔ de kɛla walima ko dɔ de bɛ sen na. O nasira fɛ, a bɛ an dɛmɛ ka faamuyali kɛ kɔrɔfɔ in tɔgɔ la.
min kun bɛ sen na n'a b'a la ka kɛ nka in b'a to o min bɛ sen na an k'o si dɔn mun de kun bɛ sen na ne bɛ sura 4 verset 32 lajɛ ka se 37 ma o bɛ an dɛmɛ ko min kun bɛ sen na k'o faamu a fɛn fɔlɔ ye min ye matigi Yesu Kirista a taala sankolo la ka ban baaraw bannen kɔ kalandenw ni selu jiginna u ye seereya bɔ maa 3,000 farala egilizi kan o don Pierre ka o wajulu senfɛ nka Bibulu bɛ taa ɲɛ k'a fɔ ko don o don dɔ de tun bɛ fara Ala ka jama kan ani o wagati kɛla wagati duman ye sewa ani yɛrɛdi ani Ala ka kuma laseli o tun bɛ taa ɲɛ yɔrɔ bɛɛ ani ka kɛ kerecɛn Yesu nɔfɛ taamaba a kun ka di ka se kuma dama min ma i b'i kama yɔngo n'a ye kamasɔrɔ Bibulu ko Ala kun bɛ kobaw de waleya k'u jama ko dɔnna ko jama verset 32 bɛɛ kɛra kelen ye kanuya ani miiriya la mɔgɔ si tun t'a fɔ ko a bololafɛn ye a yɛrɛ ta ye a kelen ta ye nka u ka fɛnw bɛɛ kɛra u foroba ye cidenw tun bɛ seereya kɛ matigi Yesu kununi ko la ni sebaya ye nɛɛmaba tun bɛ u bɛɛ kan bololankolon si tun tɛ u cɛma kamasɔrɔ foro ni so tun bɛ minnu bolo olu ye u feere ka na ni u sɔngɔ ye k'a don cidenw bolo walasa a ka tila ka kɛɲɛ ni mɔgɔ bɛɛ kelen kelen mago ye sipireka dɔ libe tɔgɔ min tun ye Yohana ye Yusufu ye cidenw y'a wele fana ko Barnabas o kɔrɔ ladiliden foro dɔ tun bɛ o fɛ a y'a feere ka na ni a sɔngɔ ye k'o bila cidenw senkɔrɔ i m'a ye siɲɛ caman mɔgɔw bɛ ɲininkali kɛ mun y'a to egilizi bonda cayala Mali la mun y'a to an bɛɛ tɛ se ka fara ɲɔgɔn kan ka kɛ kulu kelen ye i bɛ ɲɛfɔli kɛ fo ka sɛgɛn nka an ka faamu ko kerecɛnya jubɔ kuma jɛkuluba kelen de kun don ani hakilila min kun b'u la kanuya kelen miirili kelen bolofɛn kelen ani maa si t'a fɔ nin ye n ta ye ka fɛn kɛ bɛɛ kuruba ye bɛna hakili jigin hakilila dɔ la yɛlɛko kɔrɔni de don nka a bɛ mɔgɔ dɛmɛ ko banki directeur dɔ mɔgɔ t'a dɔn a denkɛ sela ka don banki kɔnti kɔnɔ cogoya min na nka a donn'o kɔnɔ ka o lajɛ a y'a ye ko dɔw ta ye 50,000 ye dɔw ta ye 50,000 ye dɔw ta ye 1,000,000 ye dɔw ta ye 1,10,000 ye fo ka yɛlɛ o kan a ko o bɛ se ka ɲɛ cogo di a donna machine kɔnɔ ka to k'a yɛlɛma yɛlɛma k'a b'a bɛɛ bila niveau kelen na k'a yɛlɛma o k'a yɛlɛma k'a yɛlɛma o k'a yɛlɛma o b'aw k'a kɛla Amérique de maa min n'a y'a bɛɛ kɛ kelen ye tuma min a lafiyala a ye ordinateur datugu nka mun de nana kɛ ni min tala ka relevé de compte kɛ a b'a fɛ k'a dɔn wari min b'a ka kɛsu la dɔw bɛ kabakoya olu ka wari sera ka nin sɔrɔ cogo di dɔw diminen don k'olu ka wari jiginna a kɛra goloba ni mankan caman ye fo u y'a ɲɛɲini ka na bɔ a kalama ko denmisɛnnin dɔ de ka baara kun ye nin ye ko a ka fisa bɛɛ ka sɔrɔ ka dama nka o kɛra dɔw ka ɲɛkumu kan a kɛra dɔw ka nisɔndiya kan nka a jɛlen don ko u tilala ka jatew bɛɛ bila a nɔ na ka 50,000 ka 50,000 d'a ma ka 10,000 ka 10,000 d'a ma ka 1,000,000 ka 1,000,000 d'a ma a ma
se ka ɲɛ o b'a jira k'a fɔ taabolo yɛlɛmɛna kɛtaw fana yɛlɛmɛna nka a fɛnba ye nin ko cidenw u n'u kalandenw ani tubiden kuraw miiriya min nana u la o ye nin ye u ka to ɲɔgɔn kan ka ɲɔgɔn dɛmɛ o dɔrɔn tɛ u ka sɔrɔ fara ɲɔgɔn kan ani ka di bɛɛ ma ka kɛɲɛ ni magoko ye o dumanba o kɛtɔ forow feerela sow feerela nafolow dila a bɛɛ tun bɛna bila cidenw sen kɔrɔ an'u b'a ko ɲɛnabɔ nka ka u to o nisɔndiya ni o wasa la balimaw a ko ma se ka taa ɲɛ dɛ k'a sɔrɔ egilizi ka kelenya bɛ taa ɲɛ k'a sɔrɔ a fanga b'a la ka bonya ka taa ko ala yɛrɛ tun bɛ kobaw kɛ u cɛma o kɛlen ko baranabasi y'a ka foro dɔ feere ka na ni a wari mumɛ ye k'a da mun de nana kɛ n'i bɛ se an ka yɔrɔ kalannen ma Ananias ni a muso fana bɛ nin jamana min b'a la ka kɛ ni nisɔndiya ko don ni barikada ko don a nege donn'u fana na u fana tun t'a fɛ ka to kɔ u fana b'a fɛ k'a jira k'a fɔ olu ye jama mɔgɔ in dɔ ye u fana b'a fɛ k'a fɔ olu fana bolofɛn b'a la o nasira fɛ o y'u ka foro feere foro feerelen hakililaw ma taa fan kelen munna nin ye ko kura dɔ de dabɔlen ye a bɛ taa ɲɛ wa a tɛ taa ɲɛ wa mɔgɔ t'o ɲɛdɔn n'i bolo fɛn bɛɛ cɛ ka na don o la n'a nana kɛ ko a ko ma taa ɲɛ a bɛna kɛ cogo di o tuma o ko an ka janto an yɛrɛ an kana fɛn in bɛɛ digo ye min kelen nana n'a hakilila ye bibulu tɛ taa ɲɛ k'o fɔ a ye muso de y'a hakilila di cɛ ma wa cɛ de y'a hakilila di muso ma wa hakilila in ni miirili ju bɔla yɔrɔ min na bibulu t'o ɲɛ fɔ nka a bɛ min fɔ o ye nin ye u bɛnn'a kan ka dɔ bɔ o foro feerelen wari la k'a tɔ kunkurunin ta ka n'o bila cidenw kɛrɛfɛ i n'a fɔ tɔw bɛɛ tun b'a la k'u ta bɛɛ feere ka na n'a mumɛ ye cogoya min na k'a bila cidenw kɛrɛfɛ o kɛlen Piyɛri ale wulila k'i jɔ ani siɲɛ caman ne bɛ n yɛrɛ ɲininka Piyɛri ye ninnu ka ko dɔn cogo di nka a ɲininkali a tɛ taa yɔrɔ jan an b'a dɔn Ala ni jiginna a kan ani ka da kan Ala ni jiginnen don a kan a bɛ o ni kelen jiginna kalandenw bɛɛ kan o ni kelen jiginna tuubidenw bɛɛ kan ani o ni kelen bɛ u lasɔmi ani ka u bilasira ani ka kuma u da la ani ka Ala ka kuma don u da o dɔrɔn tɛ ka u bɔ gundo dogolenw kalama ko kuma min ni Ananias nana a ye wari bila cidenw sen kɔrɔ verset 3 ko di Piyɛri y'a fɔ a ye ko Ananias mun y'a to Setani ye i kɔnɔna su ka nkalon tigɛ ni senu ye ka dɔ bɔ o dugukolo sɔngɔ na ka a mara miiriya 2 bɛ yan a fɛn fɔlɔ Ananias dalaba de don an kana ɲinɛ o kɔ nka mun de kɛla ko Setani ye a kɔnɔna su ka nkalon tigɛ nkalon a tiɲɛni da ka bon a tiɲɛni da ka bon ni senu den tɛ yɔrɔ wɛrɛ yɛrɛ Yesu b'a fɔ ko nkalon fa ye Setani ye o de y'a to ni Piyɛri b'a fɔ ko Setani ye a kɔnɔna su o tɛ bali an na ka
nkalon tigɛ jɔn ye k'a tigɛ ni senu ye. Et pourtant Pierre nana bila jɔn de sen kɔrɔ. Pierre a nana bila kalandenw de sen kɔrɔ. Nka a ma bila kunkolo la ko a b'a la ka maa min tromper, a b'a la ka mɔgɔ min lafili, ko Pierre ni kalandenw tɛ dɛ, a b'a la ka ni senu de lafili, a b'a fɛ ka ni senu de lafili, a b'a la ka nkalon tigɛ ni senu de ye. Ka dɔ bɔ o fɛn na ka ye. Walima ne hakili la ni an tun bɛ miiri nin na kosɛbɛ, a b'an taabolo caman yɛlɛma. Tuma caman an bɛ ko dɔw kɛ egilizi kɔnɔ, an bɛ ko dɔw ta ka dalaba dɔ sɛgɛrɛ, gɛlɛya na sira fɛ, tiɲɛni na sira fɛ, an tila k'an b'a la k'a ko o la, k'a sɔrɔ an b'a la k'a kɛ Ala yɛrɛ la. Kamasɔrɔ taala ɲɛ a tɛ ni senu tɔgɔ fɔ bilen dɛ, a b'a fɔ de Ala, mun y'a to i sɔnna ka nin kɛ Ala la. O de y'a to kuma caman ne bɛ siran. Waati dɔ la a bɛ fɔ ko an ka mun de kɛ, ko ka na n'an ka tilelafana kelen hakɛ ye, missionnaire baara kosɔn. Yala tiɲɛ tiɲɛ yɛrɛ la an bɛ min bila segi kɔnɔ, o y'an ka tilelafana kelen hakɛ ye. Bɛɛ bɛ wuli k'i ta bila, an fana bɛ wuli k'an ta bila, nka e b'a la ka wari min don segi kɔnɔ ten, yala o y'i ka tile kelen wari yɛrɛ ye wa? Walima i ye dɔ di ten, walima i fana y'i bolo don segi kɔnɔ san ko a ka fɔ i ye dɔ bila segi kɔnɔ. Jaga ni nilifɛnw na sira fɛ, yala tiɲɛ tiɲɛ yɛrɛ la an b'a la k'an ka jaga dafalen di wa? Tari an bɛ dɔ de bɔ jaga in na k'a di k'a tɔ mara. N'an b'o kɛ tuma o tuma, an ka dɔn k'a fɔ ko Setani sago de b'a la ka waleya Ala ta tɛmɛ. Pierre bɛ taa ɲɛfɔ k'a fɔ a ye ko ni tun bɛ a feere yɛrɛ, yala a tun tɛ to i taaya la wa? Wa a feerelen yɛrɛ fana kɔ, a tɔnɔ bɛɛ tun tɛ i sagoya la wa? Nin miirili jugu donna i kɔnɔ cogo di? I ma nkalon tigɛ mɔgɔ ye dɛ, i y'a tigɛ jɔn ye? I y'a tigɛ Ala de ye. O de bɛ kɔrɔfɔ in gɛlɛya. Tuma caman an bɛ jogo sifa dɔ ta ka an mɔgɔ ɲɔgɔn sɛgɛrɛ, walima ka egilizi sɛgɛrɛ, walima ka danaba jɛkulu sɛgɛrɛ, an tila k'an b'a la k'a kɛ o tigi la. Nka yan Pierre bɛ na ni aw hakili sama min nɔfɛ, o ye ko ni an ye bɛnkan sɔsɔ tuma o tuma k'a kɛ i n'a fɔ an b'a la k'a dafa, an b'a la k'an yɛrɛ de lafili, ani an b'a la k'an yɛrɛ tiɲɛ. Kamasɔrɔ nkalon mana tigɛ Ala ye, a jɛlen don k'an sigilen don ni min bɛɛ ye ka bɔ Ala yɔrɔ an tɛna o sɔrɔ bilen. Ananias a y'o kuma mɛn min kɛ ko a binna a sa. O ko mɛnbɔ bɛɛ siranna tagali. Kamalen wulila ka kasange ka taa n'a ye k'a susu. Kamalen ye baara kɛ dɛ. Jagaw e ka kamalen bɛ sɔrɔ sudonko la. An ka bɛ ka sudonko bila maa dama bolo kuma o fɔra yan. A mana fɔ sudon bɛ yen dɔrɔn ta ye ka sigi egilizi kɔnɔ ka fɛnw kɛ a banna. Nka boli minnu bɛ kɛ, fɔlɔ an tun bɛ taa kaburu sen, nka bi a bɛ cogo di? Jacob e mana o de sara ka kaburu sen. Nka yan kamalenw o m'u tɔ to, a serila ka bɛn dɔrɔn u wulila, u ye baara kɛ ka taa a sutura. Kasangeli bɛ yen, kaburu sen bɛ yen, sudeli bɛ yen, u y'o bɛɛ ɲɛnabɔ
ekɔliden dɔ ale de y'a daminɛ ka mɛtiri dɔw mankutu tiɲɛ a bɛ tan dɛ a bɛ tan dɛ a bɛ tan dɛ ka don ekɔliden caman kan ka mɛtiri mankutu tiɲɛ kuma in nana woyo ka woyo ka woyo fo ka taa se professeur ma donc u ko mɔgɔ o mɔgɔ sen bɛ nin kuma in na k'u bɛɛ ka ɲɔgɔn sɔrɔ directeur ka bureau la u ye min yɛrɛ kun kɔlɔsi bɛ min ma ale yɛrɛ ye mɔgɔ caman tɔgɔ fɔ u y'u bɛɛ cɛ ka taa n'u ye bureau la an kɔni nana an sigi sa nin ko bɛna laban cogo di mun de bɛna bɔ a la a jɛlen don n'a bɛnna ka jɔ min na o bɛ kɛ nka an sigilen an b'a la ka makɔnɔni kɛ a ko bɛna kun cɛ cogo jumɛn na a la ɲɛnatigɛ dɔ bɔla ko u y'ale labila a ko a tɔgɔ tun ye ko Magabuana ko Magabuana nin gɛlɛyara dɛ n k'o tuma e labila la cogo di a y'a kɛ yɛlɛ a ma fɛn fɔ nka lajɛ kun cɛlen min yɛrɛ ye ko juba ye o sɔrɔlen o bɔlen de ye kuma ɲɛfɔ an ye ko u lajɛlen Magabuana de tun ye u bɛɛ la ɲɛnatigɛ ye doyen y'a ɲini o fɛ ko ka Ala deli sɔnni u ka ko daminɛ ko Magabuana ko delili la matigi an b'i deli an b'i fo mun y'a to e tɛ baara kɛ i n'a fɔ i y'a kɛ Ananias ni Safira tile la ka nkalontigɛla fura ka bɔ an cɛ ma matigi kana to nin ko ka to tan dɛ filani delili la min kɛ min y'a wele ko ale b'a la o tɛna k'a fɔ doyen ko Magabuana t'a la ko sen t'a la o wulila ka bɔ n'a ye a tun b'a fɛ min ye Ananias sɔrɔ mɔgɔ min b'a la k'u bɛɛ sen don ta ni gɛnni bɛna cogo o dɔw bɛ 4e année na dɔw bɛ 3e année na o tɔ ye san 1 san 2 u bɛ tila olu gɛn dɔ filɛ ka bɔ école la Magabuana yɛrɛ tun bɛ 4e année dun na a ye nin delili kɛ tuma min y'a wele k'a sen b'a la o doyen ma kɛrɛfɛ ko k'ale filila ko min ye delili kɛ tan o sen t'a la sira dɔw ka o bɔ a la cɛ do balima kuma dɔw la ko dɔw bɛ k'i la gɛlɛya dɔw bɛ siri la gɛrɛntɛ dɔw bɛ k'i la tiɲɛna Magabuana ka delili bɛ jigin kɔnɔ i b'i yɛrɛ ɲininka masakɛ e bɛ nin ko bɛɛ kɛ cogo dɔn e yɛrɛ b'a dɔn tigitigi ne sen tɛ nin na n ma foyi kɛ nka mun y'a to i ti ko dɔ kɛ sisan walasa ka ne jɛya n'o kɛla o de b'i wasa n'o kɛla o de b'i nisɔndiya nka kuma caman bɛ ko Ala yɛrɛ ɲinɛ bɛ e kɔ a b'i n'a fɔ a y'i datugu le silence de Dieu c'est difficile a ka gɛlɛn Ala ma n'i makun k'a sɔrɔ e bɛ kulela da la a ka gɛlɛn nka o bɛna ta balimaw an k'a dɔn hali n'o bɛ kɛ a bɛ baara la kamasɔrɔ ni e sen t'a la i bolo t'a la a bɛna cogoya dɔ di ka i sen bɔ waati dɔ la jamana in kɔnɔ yan contrôle général dɔ kɛla 1987 waati ninnu na mɔgɔ caman min nana ka datugu nkalon kan ne hakili b'a la ne fa terikɛ dɔ yɛrɛ a kɛla sababu ye ka min don baara la o de minɛna sonyɛni na a minɛnen a ko ale n'a ka patron de b'a wari tila k'a sɔrɔ a t'a kalama u ye cɛkɔrɔba in minɛ ka na datugu Segu mɔgɔ o kuma a bɛ ne fa wele k'u kana u ka Ala deli Ala ka tiɲɛ jira nka ayi san 1 san 2 san 3 san 4 san 5 a y'o de kɛ ka bɔ
ma ɲa ma bɔ nka jɔn de y'a sen don a yɛrɛ kɛla sababu ye ka min don baara la o de y'a sen don u nana kiiri laban tigɛ Bamakɔ yan a fɔlen tuma min k'a jɛlen don ko ani o san 5 rappel bɛɛ bɛ di a ma ani k'a ka droit bɛɛ di a ma kabini daba la yan o y'a sɔrɔ ne de tun bɛ église kɔnɔ yan wala n den bɔ ala ye hɔrɔnya bi ala ye hɔrɔnya bi bɔ dɔw ko nin mana se marakala n k'a bɛ kɛ baara ye a kɛlen n'a fɔ kuma yɛlɛma nka a dusu tiɲɛyɔrɔ kɛla min ye a kɛlen n'a fɔ a donna n'a hakili tiɲɛ wari ma foyi ɲɛ wari ma foyi ɲɛ kamasɔrɔ a nana kɛ gulɔmi ye ka na kɛ wari tiɲɛli ye a mago tɛ denbaya foyi la nin warimuguba in bɛɛ tiɲɛna a bolo tuma dɔw an bɛ jigin ala la k'a sɔrɔ a b'a dɔn n'a y'a ɲaɲa a bɛna kɛ min ye a kun ka kɛ ka du mago ɲɛ cogoya min na ka du donni ta cogoya min na o man ɲi a kɛla tiɲɛniba ye nka an ka segin an ka yɔrɔ kalannen ma verset 7 ko ye o lɛrɛ 3 ɲɔgɔn tɛmɛnen kɔ mun de kɛra Ananias muso fana na ko min kɛra ten a tun t'o kalama verset 8 Pierre y'a ɲininka ko a fɔ aw ye dugukolo feere nin sɔngɔ de la wa ɔwɔ a y'i deli nka muso y'a jaabi cogo di ɔwɔ o don o tuma na Pierre y'a fɔ a ye ko aw bɛnna a la matigi ni kɔrɔbɔ ten cogo di ka matigi ni kɔrɔbɔ ten cogo di aw bɛnna a la ka matigi ni kɔrɔbɔ cogo di o delila ka nin yɔrɔ ta k'a kɛ wajulisen ye min ma bɛnna ma fewu Ananias ni Safira tɛ se ka kɛ furusiri wajulisen ye kamasɔrɔ ale ko fɛn min b'a la k'u kun bɛnnen don mɛ u kun bɛnna jumɛn na u bɛnna nkalon de la u bɛnna ala kanbilali de la o tɛ se ka kɛ ɲuman ye hali ni bɛnko b'a la o bɛn man ɲi u kun man kan ka tugu ɲɔgɔn kɔ o bɛ ne dɛmɛ ka na ni miiriya min ye o ye an ka ɲɔgɔn bila sira cɛw ani musow ni dɔ bɛ fili dɔ ka dɔ ladi ni dɔ bɛ ben o kɔ dɔ k'o kɔrɔta aw fila kana jɛ ka taa fan kelen nkalon kan i k'i ka tiɲɛ fɔ a ka to a la a kana to a la mɔgɔ n'a fɔ kɔni a ladila mɔgɔ n'a fɔ a bilala sira mɔgɔ n'a fɔ ci dila a ma nka an bɛɛ b'a ye k'a to yen ko a kana ka gɛlɛn a tɛ sɔn mɔgɔ ta ma a tɛ sɔn mɔgɔ bolo nka e kumana a fɛ wa e y'a ladi wa e y'i hakilila di a ma wa e y'i ka miiriya fɔ a ye wa nka an yɛrɛ kɔnɔ an bɛ kiiri tigɛ ka sɔrɔ tuma caman o tɛ hali kuma min lajɛ kɛla yan an bɛna batoli daminɛ u k'u bɛ ɲɔgɔn ye o tɛ walasa k'a lajɛ an bɛna sigi église kɔnɔ cogo min k'a lajɛ an bɛna labɛn cogo di Mayiga an bɛ hakɛ to dɛ ne ta bɔ n da la parce que u k'a ma k'an kana bɔ mɛ ne ma bɔ ne tɛ se ka kuma an bɛ hakɛ to donc k'u nana miiriya dɔw fɔ dɔw ko n'a ye nin fɔ tangara ye ba tɛ sɔn dɔw k'u ma aw ma fɛn min fɔ a ye fɔlɔ aw ba tɛ sɔn mun b'a jira k'a fɔ a tɛ sɔn o ye bisigi de ye bisigi fana ye jurumu de ye an k'an yɛrɛ kɔlɔsi
mɔgɔ caman bɛ ko dɔw kɛ i t'a jate fɛnba ye k'a sɔrɔ a b'a la k'i jɛn bisigi ye juruko ye balimaw ka e sigi ka fɛn dɔw miiri mɔgɔ dɔw ko la ko nin de bɛ sɔrɔ a kɔnɔ e ti Yesu ye o Yesu de tun bɛ mɔgɔ kɔnɔna ko dɔn Ala de bɛ mɔgɔ kɔnɔna ko dɔn e buna adamaden seni fila i tɛ se ka mɔgɔ dɔ kɔnɔna ko dɔn n'a ma kuma e de bɛ se k'a fɔ cogo di ko nin bɛ sɔrɔ a kɔnɔ ayi a to a ka kuma a k'a kɔnɔna jɛya a y'a hakili lajɛya a k'a ka miirili jɛya n'a bɛ to a la a bɛ to a la n'a tɛ to a la a bɛ yɛlɛma mais u nana dantigɛli kɛ ne ye tuma min u ye fɛn fɛn fɔ ne sɔnna a bɛɛ ma o tigi ko a filɛ filajɛkɛyɔrɔ la o tun ko k'i tɛ sɔn o ye ka ko dɔ da ne na kɛrɛfɛ dɛ tiɲɛna balimaw kuma dɔw i bɛ kuma dɔw mɛn i yɛrɛ kan fo i b'i yɛrɛ ɲininka n'a y'a sɔrɔ e de don tellement u y'a mɔ k'a ɲɛ k'a cɛ ɲɛ i t'i fiɲɛ si ye a la k'a sɔrɔ nkalon yɛrɛ ti tɛmɛ a la Ananias muso Safira fana ko ɔwɔ an y'a feere o de la Pierre ko aw bɛnna a la ka matigi ni kɔrɔbɔ ten cogo di ka da o de kan minnu ye i cɛ su don olu selen filɛ soda la u na taa i yɛrɛ fana n'i yɛrɛ fana ye o yɔrɔnin bɛɛ muso benna Pierre sen kɔrɔ a sara ne église tun bɛ taa nin taabolo k'a fɔ bi yɛlɛma tun bɛ don ko caman na dɛ nka a bɛ ko Ala y'a ka programme yɛlɛma k'a tɔ bila kiiri don ye o kɛlen kanbɛlɛw dolen y'a salen sɔrɔ u taara n'a ye k'a su don a cɛ kɛrɛfɛ église mɔgɔw ni minnu ye o ko mɛn ko olu bɛɛ siranna kosɛbɛ a ali u siranna munna Ala bɛ baara la ni Ala tun ma nin bere fɔlɔ da église fɔlɔ kunna jatɔw tun tɛ ɲɔgɔn sɔrɔ joona kamasɔrɔ taabolo kɔrɔ min tun bɛ yen ni matigi Yesu namulaminɛ tun ka kan ka o yɛlɛma o de ma yɛlɛma an dɔw bɛ yen an bɛ André Kulubali ka dɔnkili dɔ da kosɛbɛ o tɛ Yesu yɛlɛ yɛlɛma ka kɛ mɔgɔ kura ye Yesu yɛlɛ nkalon a ma yɛlɛma yɔrɔ la a bɛna da kɔfɛ an b'o da ka muguri o la k'a sɔrɔ an m'an jogo kɔrɔ la k'o tɛrɛmɛ hali bi Yesu de ye an yɛlɛma k'an kɛ mɔgɔ kura ye o tɛ wa ni yɛlɛmana ka kɛ danfɛn kɔrɔ ye fɛn kɔrɔw bɛɛ tɛmɛna a filɛ fɛn bɛɛ kɛla kura ye mun de bɛ kɔrɔlen sɔrɔ e kɔrɔ hali bi mun de b'o taabolo sɔrɔ e kɔrɔ hali bi e bɛ ɲɛnamaya ka kɛɲɛ n'o ye cogo di ni kɔnɔguwan nana ni kamanaguwan nana e ye min fili kɛrɛfɛ ko o t'i mago ɲɛ bilen Setani taabolo y'o ye Setani ka waleyaw y'o ye mun y'a to e bɛ tila ka taa wolomani kɛ o cɛman k'i b'i ka pièce de rechange ta ye ka na dilanni kɛ tun k'i ka ɲɛnamaya kura la mun bɛna n'o ye o de ye gɛlɛya ye n'an ko ko Yesu ye an yɛlɛma k'an kɛ danfɛn kura ye an ka taama ka kɛɲɛ ni Yesu taabolo ni a hakilila ni a ka miiriyaw ye an kana taa bilen ka taa sen kɔrɔ cɛ ubiyɛn ka taa fɛn dɔ ta o kɔrɔ k'an bɛn'o kɛ ka kura ɲɛnabɔ o de y'a to ne ko mɔgɔw bɛ siran boliw ɲɛ ka tɛmɛ Ala kan cɛ dɔ delila ka a n'a terikɛ bɛ kuma na a
ko a b'a ne ni Ala cɛ ale m'a kɛ cɛ ko bon an b'o bɔ a la sa e bɛ bɔ Bɛlɛdugu ne bɛ bɔ Bɛlɛdugu bolikɔrɔ 2 bɛ yen a y'u tɔgɔ fɔ a tɔgɔ tɛ n kɔrɔ i kalo la n k'a ye a ko ayi k'ale tɛ kalo a y'a kɛ o parce que olu ta tɛ bila ka sini kɔnɔ o bɛ kɛ sisan i ko adamadenya de sa pɛrɛn o bɛ ɲɛnabɔ sisan nka Ala bɛ yafa ani Ala bɛ wagati ba di jurumokɛla ma walasa ka nimisi ka segin kɔ walasa ka kisi ne bɛ taa masakɛw 2nan fana lajɛ sura 5 verset 19 ka se 27 ma i bɛ kabakoya ka da gɛlɛyaba kan min yela o wagati fana na masakɛw 2nan sura 5 verset 19 ka se 27 ma mun de bɛ fɔ an ye ne bɛ masakɛw sura 2nan lajɛ verset 5 verset sura 5 verset 19 ka se 27 ma e bɛ cɛ dɔ tɔgɔ sɔrɔ yen ko Giyazi a ko yɛrɛ la ani a miiriliba ye nin ye ko cɛ dɔ tun bɛ yen sɔrɔsi ɲɛmɔgɔ de don nama kuna b'a la u ye Israɛl den min minɛ jɔnya na ka na k'o kɛ nama muso ka baarakɛden ye o de y'a fɔ a mamuso ye ko ni nama sera ka taa olu ka yɔrɔ la ko Ala ka mɔgɔ dɔ bɛ yen min bɛ se k'a kɛnɛya masakɛ ye lɛtɛrɛ sɛbɛn k'a ci Samari masakɛ ma k'a ka nama kɛnɛya o dimina k'a ka gilegu fara jɔn y'a fɔ a ye ko ne bɛ se ka maa furakɛ a b'a fɛ ka kɛlɛ de ɲini fɛ o dɔrɔn de don a y'a ka gilegi fara nka Elize y'o mɛn tuma min a ko a ka nama ci ka na nama nana a ye baarakɛden bila ka taa fɔ nama ye k'a ka taa i tunu Jourdain baji la siɲɛ 7 k'o y'a ka bana fura ye nama ko o tuma ko nakuma y'ale ma ale hakili la n'a nana Elize yɛrɛ de bɛna bɔ ka bolo fisi fasa ale ɲɛda la a n'ale bana b'ale yɔrɔ minnu na walasa ale ka kɛnɛya ko yala ale ka jamana na baji tɛ yen minnu ka bon ni Jourdain yɔrɔ a dimina ko a bɛ taa nka a jɛɲɔgɔnw olu gɛrɛla la k'a fɔ nin tɛ dimi ko ye o an sela ka ban baji yɔrɔ man jan min fɔra ye o fana tɛ ko gɛlɛn ye tɛ tunu siɲɛ 7 an tɛna a ye wa tiɲɛna n'an ma segin a kɔ min fɔra ye a taara o kɛ a fɛn fɔlɔ n'an ma kɛla mɔgɔ ye min bɛ mɔgɔ lamɛn mɔgɔ dɔw bɛ yen o tɛ lamɛnni kɛ i bɛ kuma ka kuma ka kuma k'i daji bɛɛ ban panpa a tɛ bɔ a nɔ na n'an ma bɛ lamɛnni kɛ ladiba fana tun bɛ nama na mɔgɔ dɔw bɛ yen o b'u kelen na bɛɛ sera n'u ye maa si tɛ se k'a ladi ladiba t'a fɛ ni labi t'a fɛ ni ladilikɛla t'i la i bɛ kɛ kunbɛ taamabali ye nka nin fɛn 2 bɛɛ faralen ɲɔgɔn kan a nana 7 mun na ko n'an ma segin ka taa i tunu siɲɛ 7 a ka kuna bɔ a la a nana min kɛ o y'a sɔrɔ a ye kado caman fɛn caman de ta ni ne kɔni sera ka ne kɛnɛya ne bɛ nin di a y'o fɔ n bɔ tuma min k'a k'o di Elize ma Elize ko k'ale ma s'o ma a ka taa n'a ye a y'i sinsin cogo o cogo a ko ayi k'a ka taa n'a ye. O bɛɛ b'a la ka kɛ Giyazi ɲɛna
kama sɔrɔ a ka kalanden de don o fana bɛ Ala ka kuma sɔn ji la ko a y'a sɔrɔ gansan a y'a di nka n'i y'o se di an dɔw ma bi k'anw de bɛ se ka delili kɛ ka kunna furakɛ anw de bɛ se ka delili kɛ ka mɔgɔw furakɛ an bɛ kɛ nafolobatigi ye yɔrɔnin kelen parce que an laban an tɛ taa église la bilen dɛ an bɛ don kaliwa la mɔgɔw bɛ to ka don an kan dɔw ye Ala ka sebaya min dilen d'u ma bi ka Ala ka jama ɲɛ minɛ ka Ala ka jama bilasira ka kobaw waleya u bolo fɛ u y'o yɛlɛma k'o kɛ jagokun ye o de y'a to Ala b'a ta gosi Setani b'a ta di o nɔ na a ko bɛ daminɛ ni Ala ko ye a bɛ taa laban ni Setani ko ye o ye filili de Ala ka Ala ka baarakɛla caman sɔrɔ a bɛ daminɛ ni Ala ko ye nka a bɛ se kun dama dɔw ma kunjɛbaya bɛ na natabaya bɛ na Ala b'a ta bɔ yen Setani bɛ na n'a ta ye ka b'a sɔrɔ e t'a fɛ k'a dabila bilen nka tiɲɛ yɔrɔ ye mun ye n'an ma ye sira minɛ k'a bɛ taa so min kɛ n'i y'a ye ko nin ti ɲɛ nin fɛnba bɛɛ nana i kana dɔ ta la ye siɲɛ kɛ mun ne bɛ kɛrɛfɛ yan a tɛ taa ten dɛ a bolila caba kabini namaya natɔ o fana i pan ka bɔ wotoro kɔnɔ ka jigin k'a kunbɛn ko a kɛra cogo di ko mun y'aw sɔrɔ tɔɔrɔ bɛ yen wa a ko ayi kɛra nka a taalen kɔ de dɛ cɛ fila nana Elize ne ci ko ka talan kelen ani gilegi fila k'a k'o di k'o bɛ taa di olu ma n'i b'a yɔrɔ kalan ka ɲɛ yɛrɛ a b'a fɔ Ala ɲɛnɛman don nka o bɛɛ n'a ta a bɛ boli ka taa nkalon tigɛ Ala ɲɛnɛman don a bɛ taa nkalon tigɛ da min b'a fɔ ko Ala ɲɛnɛman don da kelen b'a la ka nkalon tigɛ nama fana b'a fɔ e ko cɛ fila sani an k'a kɛ talan kelen i m'a kɛ fila ye walasa bɛɛ ka kelen kelen sɔrɔ a y'olu minɛ ka t'o dingɛ ka so kɔnɔ Elize bɔra k'a ɲininka k'a fɔ ko n terikɛ nin y'i bɔtɔ ye i k'ale ma taa yɔrɔ si nkalon tigɛ yɔrɔ fila n ko n'i y'a daminɛ a tɛ dabila de i b'a fara a kan ka taa dɔrɔn fo ka sangaso jɔ o kɛlen Elize ko a ma nama yala nin ye wari minɛ kuma ye wa yala nin ye fini minɛ kuma ye wa yala nin ye rɛzɛnden minɛ kuma ye wa yala nin ye bagan minɛ kuma ye wa o b'a jira k'a fɔ nama jugu de kun don a taabolo de kun don kamasɔrɔ a ye min minɛ giyasi taabolo de kun don kamasɔrɔ a ye min minɛ nama bolo ten o tun ye tala ani gileki ye nka n'i b'a yɔrɔ kalan sanko verset 27 labanw na fɛn caman min fɔ nama ye min bɛɛ minɛ mɔgɔ la giyasi ye min minɛ mɔgɔ la o de y'a to a ko o kunna min bɔra nama na dɛ o kunna kelen bɛ na nɔrɔ e ni bɔnsɔn e dɔrɔn tɛ dɛ nka i ni bɔnsɔn ko kuma o yɔrɔnin bɛɛ kunna y'a min a taala ka bɔ Elize ɲɛkɔrɔ balimaw ne bɛ siran ko an bɛ wale minnu kɛ bi n'an ma janto an yɛrɛ la an b'an yɛrɛ lanɔgɔ ka tila k'an bɔnsɔn fana lanɔgɔ nkalon tɛ na ne foyi ye ɲaami kɔ a tɛna ne foyi ye feerekɛli kɔ a tɛna ne foyi ye jɛɲɔgɔnya ɲuman tiɲɛni kɔ an ni Ala cɛ ka Ala ka dubabu ni a ka nelifɛnw datugu o de y'a to a ka ɲi tuma bɛɛ an ka kɛ maa ladiriw ye ka kɛ maa tiɲɛ fɔlɔw ye ka kɛ mɔgɔ ye maa bɛ se ka banban min kan o dɔrɔn tɛ a bɛ yen a tɛ yen i bɛ se k'a fɔ ni karimasina de don kɔni a kɛ kamasɔrɔ mɔgɔ jɛlen de don mɔgɔ tilelen de don nka bi a gɛlɛyara dɛ i m'a ye
fɔlɔ b'a fɔ ko nin ti kɛ danabaw fɛ o tɛ danaya bɛ daminɛ an fɛ yan tuma min ko kolo mana kɛ dugu la ko tiɲɛni mana kɛ dugu la an kana se danabaw ma olu tɛ sɔn ni ɲɔgɔn na o de y'a to cɛkɔrɔba dɔw ko k'u ma caya fɔlɔ danaba tɛ nin kɛ k'u ma caya fɔlɔ ko n'u cayala k'an bɛna a ye o nka bi a bɛ cogo di cɛkɔrɔba ye tiɲɛ fɔ ɲaami ni fereke donna an cɛla bi fo sɔɔni i t'a dɔn bilen i bɛ da min na i tɛ da min na yala ala ni baarakɛcogo de yɛlɛmana wa an b'a la k'a kɛɲɛ a kɛɲɛ ko di ayi a b'a la ka muɲu an kɔrɔ de ani ka cogo di an ma a ka kuma kalanni fɛ wajibiw lamɛnni fɛ an k'an taabolo yɛlɛma an k'an cogo yɛlɛma an ka hakililaw yɛlɛma walasa ala ka kuma ka tɛmɛ an fɛ ka woyo ka se mɔgɔ wɛrɛw ma nka ayi an caman bɛ yen an tɛmɛna yɔrɔ min na kibaru ɲuman tɛ se ka fɔ yen bilen parce que an y'a datugu église la an bɛ pan ka taa fan bɛɛ an bɛ pan ka taa fan bɛɛ jaa n'an bɔra ka taa an ka quartier kɔnɔ an sigidaw la an tɛ maka o bɛ ɲɛfɔ cogo di yala chrétienya ye église kɔnɔna dɔrɔn de ye wa ayi yɔrɔ de don an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ yan ka nisɔndiya ɲɔgɔn fɛ ka ala waleɲuman dɔn ka ala barika da k'a ka kuma kalan ani an falen an bɛ bɔ ka taa an bolo don dɔgɔkun fɛnw na an jijalen ala ka kuma na a n'a ka sebaya la ani ka baara kɛ a ka yamaruya kɔnɔ walasa nɔɔrɔ ani bonya ka da tɔw kan balimaw ne tun b'a fɛ ka hakilila damadɔ minnu tila ni aw ye o de tun ye nin ko ala ma dilannen ni aw bɛɛ kelen kelen ma an ka kɛ ala ɲɛsiranbaw de ye an ka kɛ ala mago ɲɛbaw de ye ala bɛ se ka i sinsin minnu kan hali bi k'a ka ciba in ɲɔni ka taa ɲɛ ani k'a to kibaru duman ka woyo ka taa fan bɛɛ k'a sɔrɔ anw yɛrɛ falen bɛ ala m'o dila ne ni aw bɛɛ kelen kelen ma an ɲini